Maliba ale kɔnɔna yan k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ olu hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ ko nin tile fila laban in na baara minnu kɛra ka se Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw ka sigiyɔrɔ wolo bɛɛ lajɛlen waloni ma o ye wulikajɔ dɔ o kɔni kɛra Kerenji Molakaw fɛ yen Lere ale masurunana nin kalo in tile 24 o y'a to sa Bamanciwale kɛbagaw ni Ɲugawale kɛbagaw ka yɔrɔ belebeleba dɔ tun bɛ yen u kɔni taara bɔ o yɔrɔ in ka fala ye maa minnu tun bɛ yen k'u ye duuru don fiɲɛ na ka taa ka minɛn minnu to o yɛrɛ k'i taliki waliki ye Gosikaw fɛ yen wulikajɔ dɔ fana kɛra dugumacɛw fɛ n'o taara se Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw ma sa olu kɔni bɔ baara la kɛlɛkɛminɛnw o kɔni tun b'u bolo n'o ye gɛrɛkɛminɛnw ye ka taa se moto 2 ma wolomasiri tabaw nin kalo in tile 25 min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw ye sa u y'u dɔw kɔni kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kun kɛlen don ka katakatani ka marifa cɛjugu bila o kɔnɔ ka taa bɔ Dugabugukaw fɛ sa ale ni Pɔnta ni ye marakala pɔn tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u tun b'a fɛ ka taa n'o maramafɛn cɛjugu ye Jɔfɔlɔngɔkaw fɛ yen min ye armée ka kunnafonidi kɔnɔna na a ko nin kalo in tile 25 ko u ye a yira k'a fɔ fana ko min ye Jɔfɔlɔngɔ in ye ko ale ni Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o dugu in ko a dugu ma ko ni Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo armée ka bataki la a bɛ o de sɛbɛnnen don a la fala ye min ye kalo tile 25 ye armée ka wulikajɔ la Surangokaw fɛ yen min ye Lere masuruna na sa Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw ka bɛnbɛn yɔrɔ dɔ fana tun bɛ yen an'u ka minɛndogo yɔrɔ dɔ arangɛrisi 8 u taara o kurakura o sɔrɔ yen pano solaire 6 mun waati bɛ voltu bɛ bɛn 250 ma min ye pick-up dɔ fana n'ale kun falen no maa 10 ɲɔgɔnna na Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw olu fana tun bɛ k'u dɛndɛn o fana kɔnɔna na kunungo Tel Abibkaw fɛ yen kilomɛtiri 117 min ye Kidal ale masuruna na wolomasiri tabaw y'olu fana bɔ baara la nka o y'a yira sa k'a fɔ ko yanni wulikajɔ in ka kɛ jateminɛ kɛra k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw don kunungo fana kilomɛtiri 50 ka ɲɛsin Tesaleti masuruna ma min ye Pankuru ye ale ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbagaw fana bɔ baara la pewu k'u to pick-up dɔ kɔnɔna na mɔbili in ale yɛrɛ kun ɲɛna sa ko Ala y'ale kisi jaja repos éternel o bɛ k'ale fana makɔnɔ min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa k'a bɛ sɔrɔdasiw fo baara kɛcogo ɲuman na ani ko bɛɛ lajɛlen kɛli la hakɛw olu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa halisa wolomasiri tabaw ka gun kan nka an bɛ taa Tarzankaw fɛ yen min ye Tarzan n'ale faba ye Kazan ye kunungo hélicoptère dilanyɔrɔ min bɛ yen jamanakuntigi a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen u taara o kɛnɛ in ka fala ye an b'a yira maaw la sa k'a fɔ min ye nin hélicoptère dilanyɔrɔ in ye a y'a to Asimi yɛrɛ ɲɛ ka taa da baaraw kan ale ni laɲini minnu bɛ sen na an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Moscou taga in n'o ye Irisilakaw fɛ tagali ye a y'a to fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali yɛrɛ ka se k'i jeniyɔrɔ fi diɲɛ bankun kan nin waati in na Asimi ka tagali a y'a to fana min ye sigana tun bɛ maa minnu na maa minnu tun b'a ɲɛna ko AES ye dɛnkɛrɛfɛ ye ko jɔyɔrɔ t'a bolo fala ye olu k'a dɔn k'a fɔ ko bi ko diɲɛ bɛ ka falen minnu kɛ min ye AES jamanaw ye u b'a ko camancɛ la fɛn saba bɛ Asimi ka taali in na maa bɛ se ka jira o sɛnɛ kan a fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ sa lakanako k'o sigi sen kelen kan k'a bɔ dogo la k'a fɔ ko Mali ni Irisi u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka lakana baaraw kɛ o dɔ de filɛ nin ye ka na nin yɔrɔ in lajɛ min ye Irisi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ni Mali kɔni bila ko tɛ sabula baara ninnu ni danna ɲɔgɔn na baara ninnu sɔrɔdasi kunda o tun bɛ senna a mɛnna cɛncɛn fo ka jamanaw bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛla bi yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la fo nin n'a minɛn ɲɔgɔnnaw fala ye n'o o ye hélicoptère ye sen telima fiɲɛ duuru o ye ninnu ye k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ an mago bɛ ninnu na sabula samiya fana dontɔ don baaraw bɛ se ka kɛ cogo min wa min ye a diyayɔrɔ fana ye fala ye sɔrɔdasiw mana bana olu fana tannaw olu fana bɛ a la Mali filɛ nin ye ka taa Irisi ka taa ni minɛn minnu filɛ nin ye u b'a yira sa k'a fɔ ko Irisi dɔrɔn tɛ Mali taabolo ye ko ye fala ye min ye Sinikaw fɛ Pekɛn ka taa se Ankara ma ale ni Teheran AES maaw bɛ na u sen ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye Irisilakaw ta de bɛ senna bi o de bɛ ka ye minɛnko ta nasira fɛ ka se ka minɛn kuraw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu filɛ nin ni Asimi n'a jɛɲɔgɔnw bɛ ka olu ɲini cɛncɛn fo ka jamanaw ka se k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ farafinna kɔnɔna na a sinsinnen don min kan o ye yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli ye basigi ni lafiya dugudenw bɛ se cogo min na ka hakilisigi kɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min ye diɲɛ yɛrɛ ye bi fala ye ni fangacila i jɔyɔrɔ ka dɔgɔ
ni maaw y'a dɔn k'a fɔ k'i ka fɛgɛ kuma o kuma u bɛna jɔnmayaw k'i la o de la sa président de la transition a y'a kɛrɛnkɛrɛn a ka kasa taga kɔnɔna na ka t'i ɲɛda ni hélico ninnu kan hélico ninnu ye modèle caman ye fala ye dɔw b'a la n'i banana i bɛ se ka taa k'i to sanfɛ k'i furakɛ ale kɔnɔna na yanni ka se i jigiyɔrɔw la dɔw bɛ a la fana ni ye sɔrɔdasiw caman ye ka taa u fili yɔrɔ dɔw la k'u kerun ka se k'u ka baaraw kɛ ka tila ka munumunu salo kɛ k'u kɔnɔ ka na u ta ka taa n'u ye dɔw bɛ se k'o kɛ dɔwɛrɛw b'a la fala ye olu kɔni ta ye sufɛ baara de su dibifin olu b'a kɛ ko tile dugu jɛra min ye nin minɛn minnu filɛ nin ni an ka ɲɛmaaw taara u lajɛ k'a taabolo n'a nacogo bɛɛ lajɛlen Sadio Kamara ale y'a yira sa k'a fɔ ko o ko bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen min kan Asimi nakun ye min ye o ye bolodiɲɔgɔnma in hukumu kɔnɔna na ka kɛrɛn ni AES jamanaw ka laɲini ye a bɛɛ lajɛlen ka bɛndɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye an mago bɛ nin na o ka ɲini o ka sɔrɔ joona fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni olu bɛ se k'a to nin baara bɛ se ka sigi sen kan a yɛrɛ ka na i ɲɛ d'a kan ani jamanakuntigi tɔw u ka fɛɛrɛw sigi yaasa minɛnw bɛ se ka ta cogo min na nin ye maa ye maa ladege don fala ye n'a sɔrɔ sa i dɛsɛra kɛnɛ kan n'u y'i sasa ka na n'i ye pankuru in kɔnɔna na i bɛ se ka furakɛ cogo min yaasa i ni kana to kɛlɛ la o waleyali dɔ de ɲɛ jiratɔ filɛ nin ye o fana kɔfɛ tuguni u nana ni Asimi ye kɛnɛ min ka fala ye o ye mɔbilibaw ye i ɲɛ bɛ nin mɔbili minnu na nin ye ni maa mun bɛ Mali kɔrɔlen dɔn mɔbili dɔw tun b'an fɛ yan ko Kaza a bɛ bɔ nin dugu in de la Irisilakaw fɛ yen fala ye a mɔbili de bɛ mɛn sisan an ka Sadio Kamara an ka jɛ k'ale lamɛn ko in kan. Président de la transition, son excellence le général Assimi Goïta avait visité la Russie jamana kan min bɛ tali kɛ ani Rusiw ka tigɛdi ɲɔgɔnma bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na o hukumu kɔnɔna la an y'an bolonɔ bila sɛbɛn caman na donc pour que ka se k'o sɛbɛn ninnu don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ka se transfert de compétence ma o de hukumu kɔnɔna la an nana hélicoptère usine ni mobili dilan usine dɔw lajɛ bi walasa Mali yɛrɛ bɛ se ka talen kɛ cogoya min na ka faamuyali kɛ usine ninnu bɛ labaara cogoya min na walasa don nataw la an yɛrɛ bɛ se ka o usine ɲɔgɔnnaw dayɛlɛ an fɛ yen walasa an gulonni min bɛ jamana wɛrɛw la caman bɛ se ka bɔ olu la cogoya min na an ye faamuyaliba kɛ an y'a faamuya kun min na k'a fɔ Rusiw ka minɛn ka ɲi an y'a faamuya fana kun min na